bisimila Mali kono ani Mali kokan ka lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o waatiw selen ye aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan ka kɛ ni Mali sariya sunba yɛlɛmali ye min bɛ wele ko référendum n'a ka kan ka kɛ juin kalo tile 18 san 2023 a yirala k'a fɔ dala sumusumuni o kɛra jamanadenw yɔrɔ min kɛra juin kalo tile 12 ka se juin kalo tile 14 ma walasa ka se k'a dɔn kalata bɛna tɛmɛ cogo min an b'o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ Mali jamanatigi colonel Asimi Goita ye bi alamisa kɛ baarabiladon ye foroba baarakɛlaw bolo walasa ko jamanadenw ka bɔ Mali jamana fan bɛɛ ka taa u ka kalata sɛbɛn min bɛ wele ko carte électorale o nɔfɛ ka kɔn juin kalo tile 18 ɲɛ sirabakan kasaraba dɔ min kɛra ɲɔgɔn daminɛ in na n'a kɛra dugutaga mobiliba dɔ ani bigan camion dɔ ni ɲɔgɔn cɛ mobili min tun bɛ ka bɔ Bamakɔ k'i kunda Mopti mara kan mɔgɔ 15 o de fatura senfɛ ninnu de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila an balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka lase aw ma ni waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ n'a lamini na Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛna lase aw ma Mariam Tarawele fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 o bɛ Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye alamisa ye juin kalo tile 15 san 2023 sanga 30 an bɛna Malikura kunkun a n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ ka kɛ ni Mali sariya sunba yɛlɛmali ko ye min n'a ka kan ka kɛ kalata ye juin kalo tile 18 san 2023 Mali jamana fan bɛɛ a yirala k'a fɔ dala sumusumuni o kɛra Mali jamana kɔnɔna la walasa ka se ka malidenw hakilina dɔ kalata yɛrɛ jaabi kan min kɛra juin kalo tile 12 ni k'a kuncɛ juin kalo tile 14 o de senfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ nɛgɛjuru sira fɛ mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 260 olu de ɲininkara VOA Banbara tɔgɔ la Mohamed Danjogo ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase maa 1000 ani 260 ɲininkali bolila olu de kan ni sɛgɛsɛgɛli o hukumu o kɔnɔna la Sidiki Gindo n'a cɛkɛɲɔgɔn u ka ɲininkali fɔlɔ o bolila mun kan o de ye mara cogoyaw ye maaw hakilinata ye mun ye o la an ka o lamɛn n'i ye maaw ta maa 100 i bɛ taa sɔrɔ 78 bɛɛ ko jamana taabolo ɲɛna ka taa fɛ an ye maaw ɲininka fɛnɛ jamana maralen don cogoya min na est-ce que o nimisi wasalen don kosɛbɛ o nimisi wasalen don dɔɔni o nimisi ma wasa taru nimisi ma wasa fefe jamana mara cogo la o fɛnɛ n'i ye maaw ta maa 100 i bɛ taa sɔrɔ fo maa 80 ɲɔgɔn na olu bɛɛ ko tiɲɛ la ko nimisi wasalen don jamana mara cogo la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalafili min bɛna kɛ dimanche nata ka ɲɛsin sariya sunba ma maaw ka faamuyali ye mun ye ka ɲɛsin nin kalafili kofɔlen ma Sidiki Gindo a b'a da don o la n'i ye maa ta maa 100 i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ maa 20 sinon maa 25 fo ka taa maa 30 la olu bɛɛ ma a cogoya faamu ka ɲɛ kosɛbɛ parce que dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko kalafili kun ye de pour que ka Asimi to fanga na dɔw b'a fɔ kalafili bɛ kɛ cogo min i bɛ taa ni maa min kunkolo y'i diya i b'o de voter alors que an b'a dɔn k'a fɔ référendum bɛ cogo min oui ni non de don n'i donna Gindo soni kɔnɔ papier min ye oui ye n'i bɛ fɛ k'o voter i b'o de ta papier min ye non ye n'i bɛ fɛ k'o voter i b'o de ta o ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko maa mun bɛna taa fɔ ko u sɔnna ni sariya sunba in ma ko o de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ maa minnu ma sɔn a ma jama fanba kɔni bɛna oui de voter parce que an yɛrɛ y'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'an ka calcul kɛ k'an ka jateminɛw kɛ a dɔgɔyalen n'i ye mɔgɔ ta mɔgɔ 100 mɔgɔ 74 ani buruburu kɔni olu bɛɛ bɛna oui de voter donc an bɛ se k'a fɔ oui de bɛna passer maa minnu y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna sɔn ni sariya sunba in ma dimanche nata olu caman kɔni y'a fɔ ko a sababu ko o ye laïcité ko in de ye laïcité in yɛrɛ o ye mun de ye Sidiki Gindo a b'a da don o la minnu kɔni bɛna non voter olu ka groupe la a fanba ko laïcité ko in de man di olu ye laïcité ko yɛrɛ n'i y'a lajɛ diɲɛ ɲɛfɛ ka taa i bɛ taa sɔrɔ laïcité sɛbɛnnen don jamana caman ka constitution na k'a sɔrɔ u ka fɛn maracogo tɛ kelen n'i taara Turki ye laïque ye mais olu b'u ka fɛn maracogo min ani Faransi ta tɛ kelen n'i taara Sénégal olu b'u ka mara kɛ cogo min ani Faransi ta tɛ kelen donc laïcité nin yɛrɛ a sɛbɛnnen don constitution kɔnɔ a sɛbɛnnen don gafew kɔnɔ mais baara ka kan ka waleya cogo min terrain kan o bi jamana yɛrɛ de bolo laɲini min kɛra nin baara in kɔfɛ o de ye k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw halisa u ka laïcité a ɲɛfɔ malidenw ye kosɛbɛ cogo min na a bɛ se ka faamuya a kana kɛ funteni ye
malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. kabiri kunu mali jamanatigi kolonɛl asimi goyita ye laɲiniw kɛ ko ka foroba baarakɛlaw ka baara ɲɔnkiri bi alamisa cogo min na jamanadenw be se ka bɔ ka taa u ka kalata gafe ta min be wele ko carte électorale ka kɔn u ka kalata yɛrɛ ɲɛ n'o ye référendum ye min kan ka kɛ juin kalo tile 18 san 2022 segukaw fe jeni albert ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o koɲɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Bi alamisa juin kalo tile 15 o kɛra don ye don min tɛ baara Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini na waasa k'a to jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka taa u ka kalata sɛbɛnw ta cogoya min na. O hukumu kɔnɔna na an ye munumunu salo kɛ kalata sɛbɛn ninnu minɛ yɔrɔw la k'a lajɛ jama bɔta hakɛ ani ni gɛlɛyaw bɛ a la. An ka taama kun fɔlɔ sera misirakaw fɛ Abdul Aziz Sanu ni ale ye kariti diba dɔ ye ale y'a jira na k'a fɔ ko jama bɔra. Bon depuis dugu jɛra fo sisan baara ma jɔ jama de b'an kun kan yan dɔrɔn fo ka na an ka fɛn wɛrɛ bɛ ka ɲagami an bolo dɔɔni fɔlɔ mais an bɛ ka essayer an m'a di mɔgɔw ma mais basi foyi tɛ ka k'a la fɔlɔ mankan tɛ ka k'a la foyi tɛ ka k'a la a kɔni bɛ ka di mɔgɔw ma bon dugu jɛ ni sisan cɛ kunda yɛrɛ 164 personnes o ye homme ye bon muso kunda o 77 personnes. Pelengana commune kɔnɔ olu ta bɛ ka di mairie kuru kɔnɔna la Modibo Togola ale nisɔndiyalen a ka carte sɔrɔ. Bon sɔgɔmada ne nana mairie la ne nana n ka carte d'électeur de minɛ parce que ni carte d'électeur minɛ i bɛ se ka voter i bɛ se ka i diyaɲɛmɔgɔ ta comme ni vote in na u kɛn bɛ ka carte caman dɔ la sinon carte d'électeur kɔni ale de ye vote kɛ carte yɛrɛ. Madame Dao Madeleine bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin maa tɔw ma. Bɛɛ ka jija ka n'i ka carte d'électeur ɲini walasa kalafili na an bɛɛ ka se ka an niyɔrɔ ta faso jɔli de don walasa ka se k'a jira k'a fɔ i ye fasoden ɲuman ye ani k'i ŋaniya jira i bɛ min fɛ n'o tɛ n'i ma na i sagolata ta ni mɔgɔ tɔw ye min ta i bɛ tugu mɔgɔ tɔw kɔ de o la walasa i yɛrɛ ka se k'i sago jira k'a fɔ ne yɛrɛ sago ye nin ye jamana jɔli la jamana taabolo la o ye i k'i sen don vote ko la. Hali ni o y'a sɔrɔ jama ma bɔ fan dɔw fɛ nka maa minnu ye u ka carte sɔrɔ a caman kɔni y'a jira n na k'a fɔ ko u ma gɛlɛya sɔrɔ a la Nanette Wangara ye o maa dɔ ye. N na kun ye n ka carte d'électeur bɔli n b'a sira kan parce que n ye fiche fɔlɔ sɔrɔ mais sisan an bɛ ka carte yɛrɛ de ayi gɛlɛyaba t'a la n'a fɔ gɛlɛyaba t'a la. Segu mara dugutigiw ka coordinateur ale fana ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ani a ye foli kɛ. N bɛ ka yala n bɛ jateminɛ kɛ jateminɛw kɔnɔ n y'a ye u bɛ ka bɔ o tɛ nin ye ko a ka ca ala ni kɛrɛfɛ élection don carte tɔ bɛ taa bureau de vote la mɔgɔ bɛ taa i bɛ t'i ka bureau la i b'i ka carte sɔrɔ yen minnu tɔ ma se ka retirer u b'u taw retirer donc vraiment d'abord an yɛrɛ dugutigiw an bɛ foli kɛ population ye u ka timinandiya la mais ɲinan an ka foli kɛ population ye an bɛ foli kɛ gouvernement de parce que ka se ka bi kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ mɔgɔw ka se ka bɔ ka taa carte ta vraiment o de diyara an ye kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ kalata bɛ se kɛ k'a sɔrɔ nin carte d'électeur ninnu tɛ nka o n'a ta bɛɛ maaw kɔni bɔlen don Segu kosɛbɛ waasa ka u ka kalata sɛbɛnw minɛ. Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Tarata don sirabakan kasaraba dɔ kɛra Mali jamana kɔnɔna la min kɛra dugutaga mobiliba dɔ ani biganta camion dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Dugutaga mobili min tun bɛ ka bɔ Bamakɔ k'i kunda Mopti mara kan a kuɲɛ kasara juguyara kosɛbɛ bawo mɔgɔ 15 ɲɔgɔn bɛ minnu ni bɔnɛna 32 olu joginna. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di. Min ye accident min survenu na o don na Segu sira in na i b'a ye k'a fɔ Segu sira in ye sira min ni a fréquenté len kosɛbɛ ale de bɛ taa Segu San Mopti Côte d'Ivoire tout ça mais min fɔ ka da o kan c'est que n'i ye sirabaga sariya lajɛ a bɛna kuma fɛn 3 de kan o fɛn 3 ye jumɛn ye sira yɛrɛ état mobili état ani mobili bolila ka comportement ni 3 de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sécurité routière bon ni 3 kelen o kelen ni majɛ nan'o la dɔrɔn a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma min kɛra Segu sira in na i bɛna ye k'a fɔ mobili bolibagaw yɛrɛ de ka comportement ye accident in provoqué parce que sira bɛ na yɔrɔ min na sogo bɛ kɛ yɔrɔ min kan yɔrɔ tɛ yɔrɔ min ni sira fara don ou bien fɛn wɛrɛ sira tilennen de don wa mobiliw donna ɲɔgɔn na collision frontale de la collision frontale ye jumɛn ye u ɲɛsin ɲɔgɔn ma de kana se ɲɔgɔn ma donc ça veut dire que comportement des conducteurs c'est ce qui est en cause actuellement o kɔfɛ i bɛna ye fana k'a fɔ sirabakan sariya la
sira minnu bɛ an ka dugubaw bila ɲɔgɔn na olu man ka boli ka tɛmɛ 90 km/h kan vitesse maximum 90 km/h mais an bɛna ye k'a fɔ tout le temps i b'a sɔrɔ car ninnu bɛ taa 100-120 i bɛna ye fana an ka autorités ka yɔrɔ la wagati dɔ la u tun bɛ bali ka contrôle kɛ pour contrôler la vitesse, contrôler le comportement des conducteurs, faire les tests d'alcoolémie et tout ça. Mais olu sumayara kojugu. Donc chauffeur b'a dɔn contrôle tɛ u bɛ boli u sago la a ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten. I bɛna ye fana mobile fana bɛ boli visite technique trafiquelen don. Visite technique trafiquelen don de telle sorte que mobile ka fiabilité c'est en cause. Donc du coup pour un rien il b'a sɔrɔ panne mécanique dɔ bɛ déclarer et puis a bɛna ni kasara ye ka mɔgɔw bɔnɛ u ni na tɛ fo. Ayiwa an y'a ye sirabaw lakana baarakɛlaw o burufaraw ka ca kosɛbɛ Mali kɔnɔ. Est-ce que aw yɛrɛ y'a lajɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yaasa nin sirabakan kasara ninnu dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na wa? ANASER créera pour que ka se ka accident ko ninnu de kɛlɛ. ANASER création n'a fonctionnement i bɛna sɔrɔ a wari fanba bɛ bɔ usager de la route de fana kun. ANASER ka rôle de sensibilisation ni information ye pour prévenir les accidents. Mais réellement création ni budget an tɛ se k'a fɔ ko a ye jɔyɔrɔba fa quoi. Tout récemment an ka association n'o ye cas privé an ye wulikajɔ dɔ kɛ ka ANASER rencontrer ka yir'u k'a fɔ an ka convention collective dɔ kɛ avec les usagers de la route quoi. Enfin ka se ka dɔ bɔ accident ninnu kɔlɔlɔ la. Mais fo bi u m'an jaabi la min m'an nimisi wasa ni baara in bɛ se ka kɛ. Parce que o de kun kɔnɔna la an kun b'a fɛ ka min kɛ o de ye ka se ka compagnie bɛɛ bila dynamique kelen kɔnɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ye compagnie min surlen don min accident ka ca min ye accident joli kɛ maa joli sara la ainsi de suite mais hali bi u m'an wele fɔlɔ mais an b'a miiri k'a fɔ yanni waati nataw cɛ u bɛna an wele an ka se ka nin baara in waleya pour que ka se ka nin kisi. Nin tun ye Kajali Jabate ale ka laseliw ye Mariam Kuyate ka kuma baranin na cakɛda min n'o sigilen don sirabakan ko o kunkanko la n'a bɛ wele ko Caprive o ɲɛmɔgɔ don. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Tombouctou mara la kɛlɛma bolilaw minnu bɛ u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kosɔn a yirala k'a fɔ dɔ de bɛ ka fara o mɔgɔ hakɛ kan Tombouctou dugu kɔnɔ kosɛbɛ minnu caman binnen don gɛlɛya kɔnɔ nin waati in na i n'a fɔ Mohamed Alfousseni ale min y'a sigiyɔrɔ bila ka na Tombouctou dugu kɔnɔ ni gɛlɛyaw binnen don a kan nin waati in na VOA Bambara tɔgɔla Alfousseni Elaji ale wulila ka se a ma Tombouctou a ye kunnafoni minnu sɔrɔ a bolo an k'o seereyaw lamɛn. Ne tɔgɔ Mohamed Agal Hussein ne bɛ bɔ Achara. Bi aw ka ko bɛ cogo di kabini aw nana yan aw ka ko bɛ cogo jumɛn na? Kabini an nana yan an ma mɔgɔ si ka dɛmɛ sɔrɔ an b'an yɛrɛ balo an yɛrɛ ka bolo de kan an n'an somɔgɔw minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ olu de bɛ dumuni ni fɛnw bila ka n'a d'an ma n'o tɛ an ma mɔgɔ si ka dɛmɛ sɔrɔ jamana ɲɛmaaw m'an dɛmɛ mɔgɔ si m'an dɛmɛ. Kabini aw nana fɛnɛ aw ka baara ko ani ka don mɔgɔw cɛ la walasa ka fɛn dɔ kɛ o ko bɛ cogo jumɛn na? An ma tɔɔrɔ si ye an sigiɲɔgɔnw na u y'an kunbɛ ko ɲuman na an bɛ sigi ni ɲɔgɔn ye fana. Ayiwa gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan kabini aw nana yan? Kabini an bɔra Charan ka na yan gɛlɛya min b'an kan an ma na ni foyi de an nana an bolo langola an ye fɛn bɛɛ to yen an mɔgɔ jɔnjɔn bɛ jɔ fɛn minnu na jiko ani baloko. An ka ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ jumɛn de latigɛ walasa ka aw dɛmɛ nin ko la? Kabini an nana yan jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ foyi latigɛ walasa k'an dɛmɛ nin ko la. Ne ka kumakan laban ye min ye an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani an ka sigida ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to an na u k'a lajɛ u bɛ se k'an dɛmɛ ni min ye. Begnanga malu domu adama sala sanyandange malu uniki begnanga tei domu adama sala sanyandange tei maneniki sopunanga doilu domu adama sala sanyandange doilu uniki dagawara doilu yow jilila yalla jox buli ko nangoli
Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 o tɛmɛna ni sanga 10 ani 5 ye Bamakɔ. hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Bugunikaw aw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Kumase ka 92 o fiɲɛsira fɛ. Fɛn min ye Ɲorodi Sahɛlikaw ye aw b'an sɔrɔ arajo Emergence ka 99 ani tomi 6. Yuwaru o ye arajo Dunuya ye 101 ani tomi 2. Koro ani Bayangara arajo Orona 93 ani tomi 2. Sankaw b'an sɔrɔ arajo Parisien ka 90 ani tomi 8 o fiɲɛsira fɛ. Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ ni waati in na fiɲɛ turukala 99 kan. Burkina Faso o faaba kɔnɔ Wagadugu aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan. An ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Dunuya kiiritigɛsoba n'a bɛ wele ko Cour pénale internationale CPI olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ka kɛɲɛ ni fagali banbali ye min bɛ ka kɛ jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Congo RDC jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kivu o kɛɲɛ ka yan fan fɛ o nɔgɔni fɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye wele bila k'a fɔ ko ni wulikajɔ datigɛli baara minnu n'o bɛna kɛ ko a ɲininen don CPI fɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na min n'o bɛ tali kɛ dangariliwaliba dɔ kan n'a kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 o waatiw la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi mɔgɔ 16 olu de fagara duguden kelen bɛ a la min kɛra sanfɛ pankulu muguci dɔw senfɛ Turki jamana kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ fɛn min ye a wulikajɔ baaraw ye Turki jamana ka finitigi minnu ye Kurdiw ye olu ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lase min latɛmɛna u ka jabaraniso ani kunnafonidiso dɔw kan wa ka fara o fɛnɛ kan Siri bunadamadenjo sariya tɔn min sigilen bɛ n'o OSDH ye olu fɛnɛ ye u dala kamsi ni waliya ninnu bɛɛ lajɛlen na. Akara u ka jamana kɔnɔna la ministre min sigilen don lakanako kunna ye laseliw kɛ bi alamisa k'a fɔ ko ni maa minnu ni olu fagara a waliyaw fɛnɛ senfɛ ko fɛn min ye jadijɛkuluma maa 10 ani kɔ ɲɔgɔn ye olu fɛnɛ ni bɔnɛna Siri o jamana kɔnɔna la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye k'an kunda Burkina Faso jamana kan hali bi kɛlɛɲɛbolila minnu bɛ Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ a caman de fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ degun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila ka na Bobo Julaso o mara kɔnɔna la o maa dɔ o ye Alizata Ouedraogo ye maakɔrɔ don min si ye san 80 ye y'a yira k'a fɔ ale ka seereyaw kɔnɔ gɛlɛyaba o binnen don a kan kabiri a y'a sigiyɔrɔ bila. VOA Bambara tɔgɔ la Alidu Ouedraogo ka bɔ Bobo Julaso ye o kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Alizata Ouedraogo si bi san 82 la ɲina a bolila banbatintɔw ɲɛ k'a mara la ka na yɛrɛ sɔrɔ Bobo Julaso ka se k'a dara dumuni sɔrɔ ale bɛ ji sachetw tɔmɔ ka taa feere yirikɛlaw ma. Dumuni sɔrɔ ko yɛrɛ bɛɛ ye baara ye o le ye ne bila ni baara nin na mi yala jama yɔrɔ ninnu na ko kɛ yɔrɔ la ka sachet ninnu tɔmɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ne banna garibuya nin ma walisa ka se ka nin baara nin kɛ o ka fisa ni ka sigi k'i bolo fila bila ɲɔgɔn kan ye a sababu yara min dara dumuni sɔrɔ. A ka baara sababu ra minnu bɛ yirimɛsɛnw feere olu fana bi o yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. An b'a san cogo min na bi na mɔgɔw musow olu bɛ yala ka tɔmɔ ka da tigɛ olu bɛ to ka na feere an ma an b'a sɔrɔ tan an b'a fara ɲɔgɔn kan ka san kɛra kɔmaden 1000 bɛ bɛn 200 la an bɛ to ka san musow fɛ tan. Alizata Ouedraogo a timinan ka di a ka sachet feere la a sanbagaw ka fɔta ra. Hali ko i bɛ sachet den 1000 fɛ yɔrɔnikɛla bɛna d'i ma ça dépend ni muso yɛrɛ fana bɛ jija cogo min na dɔ bɛ yen ni ko i bɛ den 1000 fɛ a bɛ fana d'i ma yɔrɔnin kelen dɔ bɛ yen ni hali ko den 2000 tɛna sɔrɔ parce que adamaden yɛrɛ baara cogo lo kuma ni faamu. Maa bolili ninnu o bɛ gɛlɛya caman na Bobo Julaso Salam Bouena ale ye baɲumankɛ tɔn dayɛlɛ a bɛ dɛmɛlikɛla yala ninnu na. Bon an fana min kɛ bibi na min
ka taa déplacer o bolo ni an bi b'a filɛra mɔgɔ ɲumanw bolo pour que olu fana ka se ka sigi fɔlɔ n'o sera ka sigi duguba nin fana tile fɔlɔ fɔlɔ hakili sigira ka ban an b'a filɛ an bɛna taa ni u ka sigi cogo ɲuman. Ale ka fɛta la ninnu ka ɲi ka borola baara le digi ka se k'a kɛ. o ka ɲi ka formation lu kɛ formation min bɛ n'o nafa n'o ye formation ninnu kɛ n'o sera so u ka se ka o yɛrɛ bɔ. borola baara caman olu b'a kun na k'a digi ninnu na. formation ka taa balo sisɛ balo saga balo ani ka taa transformation na par exemple ka soja kɛ soja brochette ye ale bɛ se ka kɛ bon dɔw bɛ yen fana malgré u bɛ kungo kɔnɔ situlu bɔ cogo o t'a lɔn bon dɔw fana bɛ yen baara caman bɛ yen u bɛ kungo kɔnɔ mɛ o t'a lɔn o bɛna yɛlɛma cogo min na. ninnu maa bolili ninnu banbatitɔ ɲɛ o ka ca bobo nka caman bɛ lɔ siradara le ka darili kɛ. Halidu Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Rusula jamanatigi Vladimir Putin ko a ka laɲini dɔ ye bi alamisa ka teriya siraw jiji Moscou ani Alger cɛ ni o ye Algérie jamana faba ye. A kelen kɔfɛ ka Algérie jamanatigi Abdelmajid Tebboune ale bisimila Kremlin masayaso kɔnɔ. Moribo Dambele. Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ye laseli kɛ ani Algérie jamana ɲɛmɔgɔ u ka ɲɔgɔn ye senfɛ mun bɔra u ka jamana jabarani na ko Algérie ani Rusi jamana cɛ ɲɔgɔnya ka gɛlɛn kosɛbɛ ko wa nafaba de b'a la. Ka kuma falen kɔfɛ a ko u bɛna bolonɔ bila sɛbɛnfura dɔ la mun bi jamana fila ka jɛɲɔgɔnya baara o kolo gɛlɛyali yira. Наши усилия по линии ОПЕК+ и wa a bɛna kɛ fɛn ye mun bɛna tagabolo kura yira ka baaraɲɔgɔnnaw la a y'o fara a ka kuma kan. Yan'o cɛ Rusi jamana ɲɛmɔgɔ a tun ye Tebboune a y'a kunbɛn ni bonya ni karama ye Rusi jamana ka faamayaso la n'o Kremlin. Algérie ni Moscou teriya kɛrɛnkɛrɛnlen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabi wagatinin min na Union soviétique ni ale ye Algérie u ka jɛkulu minnu tun wulilen don u ka kanabilali kɛlɛ mun kɛra u ni Faransilakaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1954 fo ka taa bila san 1962 bi jagosiraw Algérie ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a nafolomugu bi t'i jɔ fo $3 miliyari 3 la. Bolodi ɲɔgɔnma saradasiw olu ka kɔɲa fɛnɛ ka a fanga ka bon kosɛbɛ Moscou ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ. Wagati min na Moscou ni ale ye jamana ye mun fanga ka bon kosɛbɛ maramafɛnw feereli la farafina jamana bɛɛ la belebeleba ma dugukolo kɛnɛ o fanfɛla la ni o ye Algérie ye. Malidenw welelen don karidon juin kalo tile 18 san 2023 u ka taa kala fili walima ayi jamana sigikan sariya sunba o ko la. O hukumu kɔnɔna la Voix de l'Amérique ka bamanankan service ale bɛna jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ o don kelen nɛgɛ ɲɛ 19 wulafɛla fɛ ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 20 wagati la 102 FM kan an bɛ sɔrɔ fana an ka page Facebook kan VOA Bambara. A y'aw jija ni kana fɔ kɔ dɛ ni y'an ka laselikɛlaw ye Mali marayɔrɔw bɛɛ la yaasa ka se ka ni kibaruya labanw sɔrɔ ni kalafiliko la Mali kɔnɔ. Terke na soni nga fui ko de. Ameriki jamanatigi Joe Biden ye wele bila OTAN jɛkulu tɔndenw ma tarata don k'a fɔ ko u ka cɛsiri ni dɛmɛ kɛ ka kɔn u ka lajɛrɛ ɲɛ min kan ka kɛ juillet kalo natɔ min kumakan fanba dɔ bɛna tali kɛ Ukraine ani Rusila jamana kɛlɛ kan. Mohamed Touré ale b'o lase. Jamanatigi Joe Biden y'a jira tarata don ko Amerik jamana ka cɛsiri ka Ukraine dɛmɛ ka Rusi jamana ka bingani kunbɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni OTAN ɲɛma n'o ye secrétaire général Jens Stoltenberg ye ka sɔrɔsi dɛmɛ ni $325 wɛrɛ laseli ka kɔn OTAN tɔndenw ka san o san lajɛba ɲɛ Lituanie jamana faba la juillet kalo la. Biden ye OTAN ka baara tanu nka a y'a ɲini k'a ka tɔnden 31 fana fɛ u ka dɔ fara u ka baaraw kan walasa ka san 2014 layidu ta k'u ka jamana kɔnɔna sɔrɔko 100 ni kɔ musakaw kɛ lafasali la. We've strengthened NATO's eastern flank, made it clear that we'll defend every inch of NATO territory.
an ye OTAN kɔrɔnyanfan jija an y'a ɲini k'an bɛ tan ka dugukolo fɛrɛkɛnɛ bɛɛ makaran n bɛ segin a kan Ameriki ka wulikajɔ OTAN ka sariya sɛbɛn duurunan fanfɛla la a kolo ka gɛlɛ nin lajɛrɛ in senfɛ mun bɛna kɛ Lituani kalo wɛrɛ an bɛna to an ka wulikajɔ kan ani an terilakaw ka se ka wari caman di lakana fanfɛla la mun bɛ taa kɛmɛdoya 2 la ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ mɛ nin laɲiniba ye nin de ye. Stoltenberg n'o bena bɔ fanga la ɲinan kɔfɛ o y'a jira ko juye kalo lajɛrɛ bena sinsin OTAN be se ka dɔ fara a ka dɛmɛ kan cogo min na Ukraine jamana na n'o sera ka Irisi jamana ka fanga ta bali wa a ye kɛlɛcɛw kɛlɛ kɔsa nin na. The support that we are providing together to Ukraine is now an bɛ kokɔrɔmadonni min kɛ ka ɲɛsin Ukraine ma o de bɛ danfara kɛ kɛlɛ fɛrɛ kɛnɛ kan ka da kan Ukraine ka wulikajɔ min bɛ senna nin wagatinin na a bɛ kan ka taga ɲɛ a bɛna kɛ dalateliya ye n'an kumana sisan o kosɔn Ukraine kaw o bɛna se k'u yɛrɛ ka dugukolow makaran yaasa u ka se ka kumada sɔrɔ kuma falen-falen minnu bɛna kɛ. The stronger hand they will have at the negotiating table. Fɛn kelen min b'a fɛ kosɛbɛ Ukraine. I think what is very important our future in EU. Ne hakili la nafa bɛ mun na kosɛbɛ an ka sini ɲɛsigi o bɛ farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba kɔnɔ wa Ukraine labɛnnen don ka don OTAN kɔnɔna la. A ka ca la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a fɔ Michael Kimmage ye karamɔgɔ ye catholique sanfɛ kalanso la ani a ye baarakɛla kɔrɔ ye min tɛ sigida la Centre for Strategic and International Study la. It's not that the case is closed. There's a lot of enthusiasm. Yiralen tɛ ko nin ko banna fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ OTAN ale ka wulikajɔ kɔni fanga ka bon ka ɲɛsin Ukraine ma ani lala Ukraine bɛ se ka don OTAN na cogoya min na don n'a nataw la nka ko caman bɛ yen minnu kan ka kɛ yaasa nin ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye walima ka lawaleya. Becomes a realistic prospect. Stoltenberg fana bɛ ka senw kɛ Washington. Ameriki sanfɛ wasablon sena wasaden fitinu ɲɛma Mitch McConnell y'a jira tarata don ko Stoltenberg y'a fɔ a ye ko ale ye jamana minnu tɛ OTAN ye olu ka lasigidenw wele Japon, Kore woroduguyanfan jamana olu ka na lajɛba nin na Lituani. McConnell fana y'a jira ko Stoltenberg y'a jira ko Suède jamana bɛna don jɛkulu nin na sogo labɛnna juillet kalo lajɛrɛ nin na. Suède jamana donna kɔfɛ ka sababu kɛ OTAN jamanaden Turki ka sɔsɔli ye n'o ye Stockholm jalaki ko a ma baara kɛ ka ɲɛ walasa u ka politiki tɔn bolofara dɔw kɛlɛ kura dɔw la wa nin barokun nin kan Washington ani Stoltenberg bɛ u makun. Mohamed Touré Anita Paul tɔgɔ la VOA Bambara Kibaru ka bɔ Maison Blanche la. By a new commitment. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. muso siranturantan kunda Mali muso siranturantana kɔrɔbalenw ye degeli baaraw daminɛ ntɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2023 réalité na Bamakɔ o bɛ ka farafinnagun ɲɔgɔndan dɔw labɛn tan juillet kalo nata tile 3 dɔgɔkun kelen o kɔfɛ Mali bɛ Burkina Faso bisimila kɔ seginni na Mali degeli karamɔgɔ Salum Useni Mohamed. An ka chance kɛra min ye comme a bɛ bɛn ni congé kɔfɛ mɔgɔw minnu bɛ yan ani soka minnu fana bɛ yan an sera ka minnu jateminɛ championnat kɔnɔna na ani coupe du Mali ala barika la an sera k'a daminɛ an ka tila équipe bɛ dafa yanni semaine nata in cɛ an bɛ entretien kura de kɛ au plan physique an bɛ entretien kura de kɛ au niveau technique confiance dɔw d'u ma o kɛra 3e ye à ce niveau peut-être u ka kɔrɔbalen minnu kelen-kelenninw nana peut-être u na baaraw boloda n'olu ye tigɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn kunbɛ fɔlɔ nin ka o kɛ hɛrɛ ni baden na déjà k'an bɛ taa u bara gɛlɛya ko ta fan fɛ Salum Useni Mohamed ma o dogo muso ballontan gɛlɛya tɛ ban a gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ déjà aw yɛrɛ b'a dɔn terrain tɛ bi ala barika la min ye real terrain ye an sera k'o sɔrɔ o sera k'a to an ɲɛ baara yɛrɛ fana daminɛ ɲɔgɔn ye an ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ mais kuma ɲɔgɔnya ninnu an mago b'u la u ka a waleya mais bi an bɛ duguma parce que an tun bɛ bɛn sanfɛ hali premier tour nin an tun man tɛ ka taa éliminatoire o turu fɔlɔ in na minnu bɛ don Paris Jeux Olympiques san wɛrɛ 2024 hukumu kɔnɔ farafinna jamana 7 tɛ na a ɲɔgɔndanw tan kafu ka yamariya don kafu y'a yira ko kari musolakaw ta tɛmɛnen na o jamanaw ka senkola bonyana kosɛbɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi jamukan na min labɛnna Cheick Thierno fɛ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ Siativa bolila, pativa bolila.